Uranda jamanakuntigi Paul Kagame ye tasibila kɛ bi arabadon in na ka kɛɲɛ ni ani l'Ameriki kɔkanko kotigi Marco Rubio ka kumaɲɔgɔnyaw ye minnu kɛnɛw sigira maramafɛnw sɛmɛliw laɲiniw kan République démocratique du Congo ani ka tila ka baara kɛ fitinɛgɛlɛya ni a binnen bu u kan bi dan bɛ se ka sigi u la cogoya min na pewu l'Ameriki kɔkanko kotigiso ka kunnafoni laselikanw ka fara maramafɛnw sɛmɛliw hakilinaw laɲiniw bɛɛ lajɛlen kan fila bɛɛ sinsira Congo République démocratique jamana ka yɛrɛma hɔrɔnyaw an'u ka kanabilaw lakodɔnniyaliw ne u batoliko ɲumanw bonya ani karama kɔnɔna la kan Goma République démocratique du Congo dugu belebeleba ka taabolow kɔni donna dibi la kaban sabila bi araba in na a pankurun jigiyɔrɔ ani ka fara dugu kuluma yɔrɔ camanbaw kan minɛnen bɛ M23 bamancikulu maramafɛntigiw ni Uranda jamana sɔrɔdasiw fɛ waati min na duniya marakɛlaw b'a la ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka ɲɛɲini gwɛlɛya nunu na République démocratique du Congo jamanakuntigi Félix Tshisekedi banna ka taa kumakɛnɛ sigi bolodalenw duniya marakɛla dɔw fɛ ani Uranda jamanakuntigi Paul Kagame ni ɲɔgɔn cɛla la kɛnɛ kan